المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها حتى ينتهي الحمد إلى ما يحبه ربنا ويرضى. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على سيدنا محمد الذي حوى كل المعالي وعلى آل بيته طيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نيتشي كوكورا على ميني على shidi amma salo anya fo ngo alaka sanwere mauludu yira ana fon sirarama ka shidi amma anga nyina mauludu ninka oye no de samba kele ani kemenani ani bina ni wolonvla no bebe isa bange san 2020 2025 ma bebe isa bange sa 2025 alaka ambe sawabama. Alhamdulillah yana anga don korofo kono ambe tawajjuhu ke kirairela sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaminye kalotigi akaseka faidu di amma anga seka fenfo minye ala jeni minye kiraire kanuye salawatullahi alayhi wa alihi amba fa salatu wassalamu alayka ya abal qasim ya rasulallah ya mahiya zulma ya dafi'a niqma يا مولى النعمة يا شفيع الأمة وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين وأبائك الساجدين إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله ومن أتاك بذنوبه غفرها الله ومن قصدك خائفا أمنه الله ومن قصدك بحوائجه قضاها الله قدمناك بين يدي حاجاتنا في الدين والدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. الحمد لله من فرا أربكان وكردي على من ما ينفع على مكشي ينفع يكوك دانفع ولا صنحير من كان الرحمة المهدات من يأي على كهنا سجندي لني كأكفروا هنا كالس بلا جلما bebe jasoro ala bebe damu soro ala bebe nafa soro jomba mina ala neman kishika aye ana bemo ulu munu numa bolison ani abwana sanuma munu ne Allah subhanahu wa ta'ala yuni saniya ka hakli saniya ka jogo saniya ka kuma kan saniya ka kewali saniya okuma ya rasulallah emi yekodon o karamoye eminye toro ani balaw o gembaye eminye nema ani soni ani hine o makay anya nyeshima ni jonjo ya nyeshe ema naka dine makoy jiye makoy lahara makoy ibe ajigifa o kuma anyi blanye ede ka boala bolo ikala dele anye an jurumun kayafa anga jiye mako lahara mako bela jelenga seka glam ala koke ala kason. Alhamdulillah ambe foli kurakuraya anika duwa kurakuraya anga sababu nyumai Sayyid Sharif Usman Madan Haidara hafizahullah anaka dembaya anaka numbabe ana mfleli bana lame babele jele alaka hereke nina uye alaka nina wasa kumana mauludu no ikira ka bangini ni samia sera dani meke beba don ka fo samia kalo manase bara mikanga ke
ni hiji kalo sera bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma kan ka kɛ min kan sabu kuranɛ kolo de aku bi ne Muhammadu ɲininga yasalunaka anil ahilla u bi ne ɲininga kalo a bɛ jɔ a bɛ sa mun de b'o kɛ a ko o dabɔra maaw ka se k'u ka waatiw de dɔn u ka juru sara waatiw ani u ka se ka maaw sara o waatiw ani u yɛrɛ ka nafa kan ka kɛ kalo minnu na o waatiw walhaj ani hiji o kuma kira a nana kalo dɔ de kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wasallam bɛn kɛlen do o kan ni fɔɲɔgɔnya kɛra a don na o t'a bali k'a fɔ ko maaw tɛ kira ka mawludu ɲɛnɛmaya i n'a fɔ ni laylatul kadiri n'o ma dɔn su kelen min do dɔw fɛ o t'a bali k'a fɔ k'a ti ɲɛnɛmaya o Allah subhanahu wa ta'ala n'a kelen do ka duwawu jaabi dogo jumadon wagati dɔw kɔnɔ o t'a an bali k'a fɔ ni dɔ y'a fɔ ko nin wagati in do dɔ y'a fɔ nin wagati in do ko an bɛ jumadon duwawu bɛɛ ye k'a to yen n'an ma bɛn a kan k'a fɔ salatul wusta komi ala ko an k'an janto seli bɛɛ la sango seli min bɛ camancɛ la ni dɔ y'a kɛ sɔgɔmada ye dɔ y'a kɛ seli fana ye dɔ y'a kɛ lansara ye o b'a to ko an bɛ seli ko dabila wa ayi an bɛ seli kuma alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ka bangeni ɲɛnamayali ala y'a kɛ subhanahu wa ta'ala sabula a ma dogo diɲɛ na Allah subhanahu wa ta'ala ka kira y'a kɛ salawatullahi alaihi wa alihi a ka ahlul beitu olu y'a kɛ walhamdulillahi rabbil alamin a ka sahababaw olu fana y'a kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kira ka mawludu kɛ i ka cogoya de la ani waatiw fana tɛ kelen yɔrɔw tɛ kelen waati bɛɛ ni a ko yɔrɔ bɛɛ ni a ko ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma min ka jugu ni fɛn dɔ kɛra mawludu la min ye kuranɛ sɔsɔla ye ni fɛn dɔ kɛra mawludu la min ye ala kira a ka jogoba dɔ sɔsɔla ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam o de ka jugu bali kɛlen do de la nka ni fɛn o fɛn bɛ kɛ ka mɔgɔw waaju ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ala kira tanolikanw fɔ ka miskinaw la dumuni o n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen o ye diinɛ yɛrɛ yɛrɛ de o la ɲina an ka sababu ɲuman Seyid Sharif Usman Madani Haidara ale min ye o conseil ɲɛmaa ye ale min ni ale de ye groupement des leaders spirituels du Mali o ɲɛmaaba ye a ka vision na a ka yeta la jamana bɛ lahalaya min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ mawludu kumaw fɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔ ni ala kira ka jogoba mun ye ka d'a kan halalul mashakil ala kira de ye problème bɛɛ lajɛlen solution ye sallallahu alaihi wa sallam ala kira ale de ye sira ye min ye ɲɛtaga sira ye ala kira de ye sira ye min ye kanda sira ye sallallahu alaihi wa sallam alhadi ila siratika almustaqim sira tilennen fo ala ma sira tilennen fo aljinɛ kɔnɔ o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam a tɛ kuma n'a ni dugɔ ye a tɛ kuma n'a ni sago ye fɛn min n'o o ka ɲi ɲɛnɛmaya ma danfɛn bɛɛ ma ale bɛna ni o de ye o la Seyid Sharif Usman Madani Haidara ka fara groupement a ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen kan sanko shu'unu diniya n'o bɛ anw ani an balimakɛ Dr Hamza bolo alhamdulillah maa wɛrɛw fana bɛ fara an kan hali n'u tɛ shu'unu diniya u b'u hakilinaw di karamɔgɔ Sheikhna Jawaraw Al-Hussein Jaktew alhamdulillah shu'unu diniya la an karamɔgɔ Shuala Baye Haidara o b'a la alhamdulillah ka fara mamuru tɔ bɛɛ lajɛlen kan Abdallah Kunta Basidiku alhamdulillah o la ni an bɛnna min kan a bɛ yira an karamɔgɔ la ale bɛ a fɔ an ka kɛ nin o ɲinanta bɛɛ ka kuma ni min ye o de ye k'a fɔ al-mawlidu nabawi ko ala kira ka bangeni kalo an kan ka tɔnɔ bɔ k'a kɛ adli ijtima'i ladiriya o ka se ka cari jamana kɔnɔ jamana den bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ
bɛɛ ka wa tasamuh watani jamanadenw u ka yaafa ɲɔgɔn ma maa si kana kɛ fɛn dɔ b'a kɔnɔ a b'a ta juru sara mɔnɛ dɔ b'ale la a bɛ fɛ k'a mɔnɛ bɔ vengeance o hakilina an k'o bila kɔrɔlen an ka o bila o cogo la an bɛ réalité min na an bɛ wagati min na sisan an bɛ actualité min na o de ye k'a fɔ tɔɲɔli o warankatalen don maaw ka hakɛw maaw jɛlen don o la kumana u bɛ se ka ala sɔrɔ cogo di alakira ye mun fɔ kuranɛ ye mun fɔ o la an bɛna an datu o damadɔ de la ala ka an bɛn sawaba ma an k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye kira bɛɛ lajɛlen ci ni ladiriya de a b'a fɔ an ye alikuranɛ la a ko walaqad arsalna rusulana bilbayinat a ko lakika la an ye kiraw ci an ka cidenw ci bilbayinati ni faranfasiyaw ye ani maakɛɲɛkow ye wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan ka sariya d'u ma ani sumaninkɛla n'o de ye ladiriya ye munna a ko liyaquma annasu bilqist walasa hadamadenw ka se ka wuli ka jɔ u ka se ka yiriwa ni ladiriya ye o kuma o la as-sultatu jami'an jamana a bɛ boli ni fanga bonda minnu ye a kɛra sulta tashri'iyya minnu bɛ sariya kolow di constitution ni loi ni article olu ka tile u ka loi la an'u ka article la sulta al-qada'iyya minnu bɛ kiiri fana kɛ olu fana ka tile u ka kiiri kɔnɔna la u kana maa tɔɲɔ u ka tiɲɛ de fɔ u kana tugu ni dungɔ kɔ sabula kira nana ni jogoba minnu ye n'o bɛ maa la a tɛ tɔɲɔli kɛ a tɛ kiiri jɛngɛ ni maa kɛra tiɲɛtigi ye ni maa ma kɛ nataba ye kariya b'a la ni maa n'a kɛra fɔnisere ye a tɛ kiiri a t'a ɲagami kumana tilennenya o ɲininen don o sariyatigiw fɛ ani a kiiri tigɛlaw fɛ tilennenya ɲininen don sulta tanfiziya minnu b'a exécuter n'o ye fanga bonda minisiriw ani minnu b'olu sanfɛ ani minnu b'olu duguma administration n'o ye sɛbɛnkow bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ minnu na ani jamana kow bɛ latigɛ fangaso minnu na u bɛɛ ka kɛ laadiriw ye i n'a fɔ o laadiriya kelen bɛ ɲini ne fɛ misaliyala ni bɛ waajulu kɛ a bɛ ɲini n fɛ ni ye alimami ye en tant que dutigi dugutigi ko bɛɛ lajɛlen ka tile an bɛ jɔnni kɔ muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko k'ale de ladege laadiriya la o muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam misaliya caman o bɛ se ka ta a la a ka laadiriyaw la an bɛ kelen pewu an bɛ o fɔ ni Allah subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a jɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ yen ko al-Miqdad ibn al-Aswad Miqdad ibn al-Aswad ale tun ye jɔn ye farafin do jɔn do farafin do fana alakira ko don dɔ la a bɛ sahabaw cɛ la a ko nazala Jabrailu ala an-nabiyyi faqala ya Muhammad inna rabbaka yuqri'uka as-salam Jibril jigina kira kan sallallahu alayhi wa alihi a ko ala ko ka foli f'i ye a ko yaqulu ala ko ka f'i ye innal abkara minan nisa'i bimanzilati thamari ala shajar ko bogotigiw ko misaliya bɛ komi ni yiri denna n'a b'a a ba la n'a mɔna fa idha ayna'a a ko ni yiri n'a den mɔna fala dawa'a lahu illa ijtina'uhu fura foyi t'a la fo a ka kari wa illa ni yiri den mɔna n'a ma kari
fasadatuhu shamsu tile b'a tiɲɛ wa ghayyaratuhu ri fiɲɛ fana bɛ se ka a yɛlɛma o kɔrɔ ni yiriden mɔna a ba la n'a ma kari n'a ma dun a dun kuma n'a tora yen a bɛ toli walima a bɛ kɛ kɔnɔdatɔ ye kuma kɔrɔmaw de don ni bogotigi sera furu ye n'a ma don furu la kuma ka ca dɛ sango an filɛ ni ɲɛnɛmaya min na kow labilalen don cogo dɔw la ni ala ma ɲɛ maa minnu ma mara kɔnɔ i ti se dɛ o kuma ala ka an dɛmɛ an ka denw olu maradenw la a ko cogoya kelen fana la a ko ni bogotigiw sera o kuma na fura foyi t'u la fo n'a kɛra u ka don furu de la faqalu mimman ya rasulallah sahabaw ko alakira ma ko an b'an denmusow an'an balimamusow an b'u don furu jumɛnw na an b'u furu jɔn ma faqala alakira ko el akfa maa minnu ni olu ni aw ka kan furu la el kufu ani minnu ye kelen ye danbe la faqalu wa man al akfa u ko ya rasulallah ani jɔnnu ye kelen ye danbe la alakira ko al mu'minuna ba'duhum akfa'u ba'd ko mu'minu na aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kelen na ka ban n'o ye silamɛya ye aw mumini ɲɔgɔn aw de ka kan ka furu ɲɔgɔn ma kira ma jigin ka bɔ minbar kan fiyewu fo a ye a baara a y'a pratique n'a fɔra ka kɛ laadire i ka mɔgɔ ka kelen i bolo e min yɛrɛ ye mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye i ka a waleya kira ma jigin ka bɔ minbar kan o don fo a ye zawaja duba'ata al-miqdad ibn al-aswad a yɛrɛ kanmɛ muso duba'a kira kanmɛ muso do o ye kureshiyatu ye hashimiyatu do a y'a furu jɔn ma farafin jumɛn kira ko jɔn kun do a ko kira sɔrɔla k'a fɔ ayuha nnas aw hadamadenw innama zawajtu ibnata ammi al-miqdad liyattadi an nikah a ko n ye n kanmɛ muso n y'a furu siri miqdadu in ma mun kosɔn furu a ka a jigin o kɔrɔ ye aw kana gɛlɛya aw ka a nɔgɔya aw kana siya wolomaw k'a la ni hadisa in ani kira ka hadisa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dafa a ko idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu ni maa min na a b'a dɔn a ka diinɛ ka ɲi a jogo ka ɲi fukari tɛ a jogo ka ɲi a bɛ se ka aw den a bɛ se ka a balo k'a ka furu ko n'a m'o kɛ ko fitinɛ tiɲɛni de bɛ kɛ dɛ ala k'an kisi ka bɔ o ma ma alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka kɛcogo a b'an wele k'an ka kɛ laadiri ye hadisa kudusi dɔ bɛ yen Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ o la ko maa o maa n'a bɛna ni ala ka so dɔ kɔnɔ misiri la k'a sɔrɔ ni ala ka jɔn dɔ ka tɔɲɔ b'a a bolo ko a kana don ne ni ala ka ne ɲɔtɛ n b'a danga i bɛ samara bila da la cogo min na n'i tɛ don n'a ye misiri kɔnɔ o kuma na ni mɔgɔw ka fɛn bi hakɛ b'i fan fɛ k'a na se n'a ye ala ma dɛ i jija i ka i dusukun i ka a saniya ka bɔ mɔgɔ kɔniyaw la hasidiyaw la juguyaw la i bolo saniya ka bɔ mɔgɔw ka niyɔrɔw la i da saniyalen ka bɔ mɔgɔ neni ma ala ka an bɛn sawaba ma o kuma ala kira ka laadiriya sallallahu alaihi wa sallam dante o la o misaliyaw caman o sɛbɛnna an ka ɲinan mawuludu gafe kɔnɔ babu filanan o ye tasamuh ko ka yafa ɲɔgɔn ma ka jalakiliba in dabila an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an kana kɛ i b'a fɔ komi baganw ayi baganw yɛrɛ ka hakɛ to kuma dɔ la n'i y'a fɔ ko karisa bɛ komi baganw b'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn bonya sabula olu yɛrɛ tɛ sɔn fɛn dɔw ma awɔ wɛrɛ kɔnɔ misi ɲɔgɔmɛ hali fali kuma dɔ la ani ba
saga i b'a sɔrɔ waro kelen bɛ yen u bɛ ji min ɲɔgɔn fɛ si balawu t'a la anw minnu ko an ye kira Muhamadu manto ye sallallahu alaihi wa sallam mun an tɛ yafa ɲɔgɔn ma anw minnu ye jamana kelen denw ye mun an tɛ yafa ɲɔgɔn ma sabula jamana hɛrɛ t'a kɔnɔ maa dama basigi tɛ yen o tuma an kana mɔnɛw bɛɛ k'a fɔ ko fo n ka mɔnɛ bɔ ayi alakira a nana ni hadisaw caman ye a yɛrɛ ye kɛwale caman yira ko an ka mɔnɛ bɔ an k'o to yen mɛ ni mɔnɛ de donna diinɛ la an kana jɛ o ma mɛ an yɛrɛ kun an ka yafa ko aw tɛ yafa fɛ wa kuranɛ ko ten aw t'a fɛ ala ka yafa aw ma wa n'a b'a fɛ ala ka yafa aw ma aw fana ka yafa ala ka jɔnw ma o de la alakira a sɔmina k'a fɔ ko dɔ tun bɛ fɛ k'a faga k'a to tawafu la min tɔgɔ Fudala kira sɔmina la sallallahu alaihi wasallam kira y'i ɲɛsin a ma a ko Fudala ta don wa a ko awɔ a ko i ni bɛ ka mun f'i ye ma tuhaddisuka bihi nafsuk a ko ya rasulallah azkurullah ko n bɛ ka zikiru de kɛ n bɛ ka ala ko suma de kira b'a dɔn o tɛ kira ko istaghfirillah ala yafa deli min tun b'i kɔnɔ ɲuman tɛ kira sɔrɔla k'a ka hinɛ bolo a n'a ka bolo barikama ni ko o da disi la k'a ɲini ala fɛ ala ka se ka juguma in o sama ka bɔ a ŋaniya la a n'a miiri la a n'a dusukun na ka se ka tiɲɛ sabati Fudala ta ko yanni kira bolo barikama in kun ka d'ale disi la danfɛn kun tɛ dugukolo kan min ka ko ale Fudala ta ye ka tɛmɛ kira kan ko nka kabini a bolo dara ale kan ko danfɛn tɛ dugukolo kan min ka d'ale ye ka tɛmɛ Muhamadu kan sallallahu alaihi wa alihi o kɔrɔ ye kira yɛrɛ fagaba a yafara ma Hamza fagabaga Najashi Wahshi Makan dayɛlɛli la a nana ka tuubi kira yira k'a fɔ al-islam yajubu ma qablahu e min kɛ ka tɛmɛ ala y'o yafa nka n t'a fɛ i ka to n kɛrɛfɛ ɲɛkɔrɔ sabula n'i ye kuma o kuma hakili bɛ jigin n baden na n simi ɲɔgɔn na ani n fanicinin na alakira yafara ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bɛna sɔrɔ Wahshi ka ko laban o bɛ a yɛrɛ a ŋaniya ani a ma se ka fara gulɔ la o ye babu wɛrɛ mɛ alakira kɔni yafara ma kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magankaw ye tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan nka a kɛlen ka sebaya sɔrɔ a ko a ye taa ne yafara aw ma kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kanimɛkɛ n'o ye Sayyidina Ali kɔrɔkɛ Aqil kira bɔlen Makka ka taa Madina Aqila ye kira faso feere ma'ashirul anbiya la narisu wala nurasu o hadisa min bɛ fɔ ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma ni nin kɛwale in bɔ o hadisa in k'a fɔ ko ayi kiraw tiɲɛ bɛ taa u yɛrɛ bɛ tiɲɛ tali kɛ Aqil kira a fa ye du min to a kɔ tiɲɛ ye Abdullahi ka du Aqil y'o feere kira nalen Maka a jiginna Sayida Khadija de ka kaburu la ka wale ɲuman dɔn kɛ k'a fɔ e ni kunu ne ni bi a ma kɛ Khadija ma fitiri wale salamullahi alaiha u ko kira ma mun i tɛ taa i faso la a ko hal taraka lana Aqil min dar ko Aqil ye ne faso feere a ma so to n bolo wari bɛ kira bolo o don fanga b'ale de la o a bɛ se k'a fɔ min ye yɔrɔ in san hɔn i ka wari la walama bin de kɛra ne kira kan a ma sara n na nka ala kira ko ne tɛ n sinji n t'a maloya ne sinji de y'a feere ne t'a la maloya a y'a ta de feere Allahu akbar ni nabi ɲuman tɛ jɔn bɛ se nin na o kuma k'an k'an dege kira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi anw minnu fa kelen ba kelen
olu bɛ kɛlɛ la fa tiɲɛw nɔfɛ mɔkɛ tiɲɛw nɔfɛ minnu y'a jɔ n'olu taara k'a to fa kullu sakini darin sawfa yartahilu du jɔbaga bɛɛ bɛ ta k'a to a tɛ hakili sɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ aw tɛ mɛn yan ala k'an bɛ sababa ma kuma alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye yafa jira nin cogoya la o kira sɔrɔla k'a fɔ an ye hadisa dɔ la a ko ayajazu ahadukum an yakuna misla abi damdam ko aw dɔ bɛ se ka fasan cogo di aw bɛ se ka dɛsɛ cogo di ka kɛ abu damdam ɲɔgɔn ye u ko ya rasulallah wa ma abu damdam ko abu damdam ye jɔn ye a ko mɔgɔ dɔ don a kɔnna aw ɲɛ nka ni dugu kun jɛra kuma o kuma a b'a fɔ ala ne ye n sogo n y'a sarakati o kɔrɔ ye k'a fɔ maa o maa n'a ye ne neni maa o maa n'a ye n kɔrɔfɔ maa o maa n'a ye n buruja ala kan'a minɛ ala yafa abu damdam o ka kumakan o kun y'o ye an b'a ye k'a fɔ o hadisa min ni kira y'a fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mɔdenkɛ aliyun zainul abidin alaihi salam ale ye o kɛ duwawu ye sahifa sajadiya la imam sajjad komi an bɛ shirifila duba duman de la kira n'a bɔnɔ u ka dɔfɔw kira n'a bɔnɔ u ka walandaw n'i kɛra shirifi ye i kɛra ala kɛra bɔnna ye i kɛra u ladegebaa ye i jija i ka to k'u ladege e ma ye don dɔ la dɔ bɛ ka waso k'a fɔ ale ye koreshi ye jafar sɔdiki kɛrɛfɛ a wasora ka wasoro jafar ko kalanden ma ko wili k'a jaabi fa innaka bil wilaya ashrafu minhu nisbatan fa innaka bil wilaya ashrafu minhu nisba a ko y'an kanu min kɛ ka tugu an na e faralen dɔ anw kan ale n'an ye kabila kelen ye mɛ an jogo t'a la e ka fisa n'a ye o la ma zainul abidin a ka duwawu min bɛ sahifa sajadiya kɔnɔ ni a b'a fɔ ko ala ka yafa ma ala ka hinɛ a la o la a b'a yira k'a fɔ allahumma n tigi ala wa ayyuma abdin min abidik a ko ala n b'i deli i ka jɔn o jɔn ni nala minni ma hadarta alayhi a ye fɛn kɛnɛ e ala ye a bali min na a ye neni a ye n dɔgɔya a ye n suɲɛ n'a a ɲɛnaman don walima a su don ala yafa ma kan'a minɛ ne kosɔn ala ne yafara a ma la taqifuhu ala martakaba fiya a ye min kɛna ala kan'a minɛ o ma dɛ wala takshifu amma iktasaba bi a ye min kɛna ala kana a jɔli kuntala janya a bolo lahara jɔ don o la o kuma ala ne jɛra n ka hakɛ min kɔ a ye a k'o fana kɔsɔn i ka yafa ne ma wa ala n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fana ye fɛn kɛ maa la min bɛnnen tɛ n y'a neni n y'a tɔɲɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ala n b'a deli i ka fɔ n seereya la i ka fɛn d'a ma min bɛ kɛ o juru sara ye o la maa o maa n'o kɛra kira manton ye ala i kana si minɛ si ma e ala ka fɔnisereya o kama a k'o kosɔn nin de ye rabbana la tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim ala min ye makari masa ye hinɛ masa don a ye kira fana mankutu k'a fɔ lakad ja'akum rasulun min anfusikum k'o laban k'a fɔ ra'ufun rahim hinɛ b'a la makari b'a la o kuma na anw minnu ye faso kelen maa ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka makari ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an kana ɲɔgɔn coro an kana mɔnɛw maralen to an kɔnɔ an ka ɲinɛ maaw ka juguman na an ma an ye ɲuman minnu kɛ an ka ɲinɛw kɔ ala ka yafa ne na aw bɛɛ lajɛlen ma allahumma salli ala sayidina muhammad wa ali muhammad wasallim wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت
إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطمي.